an y'a fɔ ye tile ka na ko bɛɛ k'i hakili sigi k'a fɔ ko fɛn min situation ye ko elle est sous contrôle. Alhamdulillah su na an bɛna an sigi ka tile journée kɔnɔna la ka daminɛ fajiri la fo ka na se an filɛ nin waati min na sisan nɔ ka daminɛ Sevare ka taga Murujan ka taga Boni ani kunnafoniya wɛrɛ minnu fana sɔrɔla ka fara olu kan. Olu senkɔrɔ jugu fana y'a essayer k'a bɛ kunnafoniya jugu cari an bɛ tila k'an da don o fana la. O fana kɔfɛ nkalon tigɛra ka da jamana la an bɛ tila k'an da don o fana la. Donc video in nafa kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka partage kosɛbɛ aw ka cɛnɛ au maximum. A ye video in partage n'a bɛ fɛ ka Sevare ko kunkun n'a ɲɛɲɛ k'a dɔnya, n'a bɛ fɛ ka Murujan ko kunkun n'a ɲɛɲɛ dɔnya, ani an ka pankuru min ni a ye bina bi Misabugu a bɛnna ni an yɛrɛ tɛmɛtɔla ye. An bɛ a détail bɛɛ da aw tɛgɛ su na ni Ala sɔnna ma. Ani nkalon tigɛra journée kɔnɔna la ani fɛn wɛrɛ minnu kɛra hali ni mɔgɔ ma bɔ kalama, peut-être nkalon ninnu caman tigɛra walasa ka fɛn minnu datugu an b'an da mɔgɔ olu fana ni Ala sɔnna ma. O kuma video a y'a partage aw ka étoile ni cœur bila parce que u bɛ ka signaler déjà aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka signaler parce que a tout rangé. Donc a ye cœur bila a ka étoile bila. Bi ye sibiri ye avril kalo tile 22 san 2023. O kuma video a y'a partage kosɛbɛ a y'a partage kosɛbɛ walasa kunnafoniya ka cari. An bɛ fɔlɔ ka dugawu don kɛ mɔgɔ minnu ni tora ka daminɛ sɔgɔmada na ka na sisan na ani mɔgɔ ni tora kɛlɛ na ka dugawu don kɛ a bɛɛ lajɛlen ko Ala ka bɛɛ dayɔrɔ suma, Ala ka lahara fisaya bɛɛ ma ni ya ye, ka dugawu kɛ fana ko u taara ka fɛn minnu to ko Ala ka barika don o la, ka dugawu kɛ fana u tora jamana ko min fana la Ala ka kɛ kunnawolo ye u ma, ka kɛ kunnawolo ye jamana yɛrɛ ma, ka dugawu kɛ fana halisa Ala ka fara an kan nin kɛlɛ in na ka Mali protéger ka Maliyɛnw protéger. Banabaatɔ mun bɛ yen ka dugawu don kɛ ko Ala ka kɛnɛya nɔgɔya olu ye, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ. Nin ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de don ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Ka daminɛ sɔgɔmada na fo sisan na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ, c'est exemplaire, c'est légendaire, c'est courageux, c'est brave et c'est inédit. U ye nin wulikajɔ min kɛ. Ne tɛ armée dɔ farafinna min bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ. Kɛlɛ bɛ fan bɛɛ, terrorisme kɛlɛ bɛ fan, mais ne tɛ armée dɔ farafinna min sera ka nin wulikajɔ kɛ. Ne t'a dɔn hali tubabu la ma armée dɔn min sera ka nin wulikajɔ kɛ nin togoya la tan, avec professionnalisme, avec promptitude. C'est-à-dire ka wuli i wuli waati la, ka gosili kɛ a kɛ waati la, ka kunbɛli kɛ a kunbɛ waati la, ka tila ka nɔminɛni kɛ a kɛ waati la, ka tiɲɛnikɛlaw bali u ka tiɲɛni na, ka tila ka dankari tiɲɛnikɛlaw la, ka dɔw kɛ kuncisu ani dafarasu, ka dɔw ɲɛnama minɛ. An ka armée ye wulikajɔ min kɛ bi a bɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen wasa, a ye Maliyɛn bɛɛ lajɛlen kunnawolo, a bɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen kunkɔrɔta. Hali n'a sɔrɔ ni a man di an ye Maliyɛn kelen ni ka to, nka armée nin wulikajɔ min kɛ m'a ɲɔgɔn mɛn an ka temps moderne kɔnɔna na, m'a ye fɛnɛ. Waati caman kun b'a mɛn attentat terroriste ye voiture piège dɔ kɛ an ka camp dɔ da la, ensuite an ka mɔgɔw y'u pousser, an ka mɔgɔ 2 ni tora la, an ka nin minɛn tiɲɛna, an ka nin minɛn tiɲɛna. Mais k'a fɔ ko terroriste u ka wuli terroriste bɛ deli k'a fɔ k'u bɛ min kɛ an ka finitigilakaw ka kɔrɔ n'o ye effet de surprise ye, k'a fɔ ko an ka mɔgɔw yɛrɛ ka effet de surprise kɛ terroriste la, ka kɔn terroriste ma k'u ye k'u kunbɛn fo terroriste yɛrɛ jatigɛlen ka mobili bila ka boli ka tila ka u ka mugu jugu k'a tiɲɛ k'a sɔrɔ u ma se u seyɔrɔ la, u ma se an ka camp ma, u ma se an ka aéroport ma. Non, là
tiɲɛ minnu ko wɛrɛ minnu kɛra journée kɔnɔna la ni a y'an dusukun kami malgré tout nin kɛwale in ne bɛ ka essayer ka a kɛ togo togo c'est à dire a bɛ ka n bila niveau min na quoi a bɛ sanfɛ quoi je vous jure c'est à dire tellement que a ye confiance di yan a ye danaya di yan ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma tellement que a ye confiance di yan ka danaya di yan ka ɲɛsin kɛlɛ ma tellement que a ye confiance di yan ka danaya di yan ka di an ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔw ma tellement que a ye danaya di yan ka farifoni di yan ka hakilasigi ni jigisigi ani jigifa di yan ka ɲɛsin an bɛ kɛlɛ min na a sebagaya sɔrɔli ma parce que bibi na ni mɔgɔ jigira tigɛra bi ni attaque ninnu na o ye terroriste ye terroriste jigila tigɛra bi terroriste dɛmɛbagaw jigila tigɛra bi u bɛ mɔgɔ minnu ka baara la u jigila tigɛra bi u jigila misɛyara k'a fɔ ko fɔlɔ an bɛ taa an n'u b'a tan an bɛ san sɔrɔ o kan an nana b'o la an bɛ taa an n'u b'a tan 50-50 u nana b'o la an bɛ taa an n'u b'a tan o bɛ 70 sɔrɔ an bɛ 30 sɔrɔ mais k'a fɔ ko a bɛ b'o la an bɛ taga an n'u b'a tan u bɛ 100% sɔrɔ an kan ka aller retour kɛ an kan an terroriste kan non o ye terroriste jigila tigɛ bi k'u jigila misɛnya terroriste ka kunnafoni di so minnu bɛ yen a y'olu fana jigila misɛnya bi ka o kuma suli f'u donna nkalontigɛ la ka don kalabanciya la ka wuli k'u jɔ ka kunnafoni jugu carinni daminɛ joona walasa olu ye dɛsɛ min kɛ bɔ kana kɛ a dɛsɛ kalama an b'an ka finitigilakaw fo la maliyɛnw MINUSMA tɔgɔ bɛ kuma la an t'an cɛ a kuma la an t'an dogo k'a fɔ MINUSMA tɔgɔ bɛ a kuma la Serge Daniel a girinna ka information fu dɔ bila information lankolon dɔ bila an ka gouvernement ka communiqué b'an bolo o jaabi bi sɔrɔ o kɔnɔna la mais Serge Daniel ka kunnafoniya in bilali kɔfɛ an taara sɛgɛsɛgɛ kɛ ani communiqué min kɛra ka ngalon da état major la k'a fɔ k'olu ye communiqué kɛ k'a sɔrɔ fana ma kɛ an ye kunnafoniyaw sɔrɔ ko MINUSMA mɔgɔw ye marifa ci civiliw la bi Sevare ko dɔ ni tora la dɔ y'a vocalu caman dɔ y'a kunnafoniyaw fana caman an ko donc Serge Daniel bɛ fɛ ka nin bavure ni MINUSMA ka nin ko in de dogo k'a kɛ i n'a fɔ o tun bɛ opération de la k'a kɛ i n'a fɔ farala an ka finitigilakaw de kan o la n'o kuma fɔra o MINUSMA yɛrɛ bɛ taga ka tigi i ja o kuma kan k'a fɔ ayi dɛ k'olu tun bɛ ratissage la olu ni armée de don heureusement depuis sɔgɔma an y'a dɔn k'a fɔ ko u ma bɔ u ka da fɛ ka taa fara an ka mɔgɔw kan k'a sɔrɔ olu de y'an tulokɔrɔla gan ni droit de l'homme ye k'u nana population civile de dɛmɛni kama ambulance min b'u ka kan kɔnɔ mɔgɔ t'a da dɔn blindé min b'u ka kan kɔnɔ mɔgɔ t'a da dɔn civil tan sara Sevare 60 ni kɔ banana mais MINUSMA ka ambulance kelen ma bɔ ka banabaatɔ kelen ta MINUSMA ka ambulance kelen ma bɔ ka su kelen ta an ka armée malienne de wulila k'i jɔ ka banabaatɔw ta ka suw ta ka terroriste bunte k'u gɛn an ka drones ka sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ MINUSMA dalen don a ka so kɔnɔ u ma bɔ u ma taa yɔrɔ la u ma fara an ka mɔgɔw kan nka maliyɛnw an ka don communiqué kɔnɔ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka na détails la attaque ninnu kɛcogo la an ye min sɔrɔ kan an bɛ tila k'olu fana di aw ma mais an bɛna don gouvernement ye communiqué min kalan su in na an bɛna don kɔ vidéo est à partager vidéo est à partager tout ça, mais en même temps, il est temps qu'Assimi sorte de son silence et parler devant le peuple malien. Trop de silence, c'est pas bon. Les ennemis du Mali, beaucoup sont à Bamako, ils sont chassés de la MINUSMA. J'aimerais que quand on a une émission la main, quand on a arrêté Kanako, Assimi ko ke ayulu dabla quoi. Ayulu dabla. Assimi na bo abna na munefo. Kele kala bi terrain ka bo ka kele ke. Ministre be minu kan communiquer Assimi na munefo. Mɔgɔ dɔw bɛ t'u sigi ka émission sugu dɔw kɛ ka voilà kana t'o kumaw ta k'a fɔ ko ka jamana ɲɛmɔgɔw bila k'u ka bɔ ka
asimina bo sabna kuma amna mufo anga sabali kuma kala caman be uti kuma ni ngane nyumaye anga hakili to la kosobe video ya partager mbe communiquer kalan to kana parce que télé do be non an klala olu bena video nta amna communiquer yoro min kana olu ba bo ka jabaranuna we farafina télé sobo ni jin télé sobo donc communiquer mba kala a sebene no to mena nin klala mba baylama aw ye bamanan kana akona nyina ka video partager akona nyina ka étoile bla akona nyina ka cœur bla parce que ni vie bloquer les dron c'est que signaler kala do ku sont à fait donc aya partager aka cœur bla aka étoile bla pour que signaler kala mun be non olu ka se ka dɛsɛ mɔgɔ k'u to fo mali dugu laban na n'a fɔlɔ la ka bɔ ni ko ninnu kalama donc n bɛna communiquer kalan sɛbɛnnen no cogo min na mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ ensuite n bɛ tila ka bayɛlɛma aw ye bamanankan na inshallah communiqué numéro 048 du gouvernement de la transition. Le gouvernement de la transition informe l'opinion que depuis quelques jours, il est constaté un regain d'incidents terroristes perfides, dont le plus récent a été la tentative d'attaque complexe contre la zone aéroportière de Sévaré avec des véhicules kamikazes, aujourd'hui le 22 avril 2023 à 5h30. Grâce à la détermination légendaire de nos vaillantes forces armées, opérant exclusivement avec leurs moyens. Très important. Très important. Les assaillants ont été mis en déroute avec la neutralisation de 28 terroristes au cours de l'incident, la déflagration ayant entraîné l'effondrement de quelques maisons a fait 10 morts et 61 blessés, tous des civils. Le même jour, les forces armées maliennes ont détruit respectivement un sanctuaire terroriste à Moura, puis neutralisé une soixantaine de terroristes à Boni, lorsqu'ils coordonnaient des attaques contre les populations et les femmes. Par ailleurs, aujourd'hui, à la suite d'une opération classique de surveillance aérienne de Bamako, les femmes déplorent le crash d'un hélicoptère de l'armée de l'air ayant entraîné la mort de 3 militaires membres de l'équipage et fait 6 blessés civils qui se trouvaient dans la zone de l'accident. Le gouvernement de la transition souligne que les mesures ont été immédiatement déployées pour assurer la prise en charge médicale et humanitaire de toutes les victimes. En outre, le gouvernement prie pour le repos des âmes des disparus civils et militaires, présente ses condoléances aux familles des victimes tout en souhaitant un prompt rétablissement aux blessés. Après analyse, le gouvernement de la transition note que ces récents incidents terroristes synchronisés relèvent d'une même planification diabolique en vue d'annihiler la volonté des autorités de la transition à poursuivre la refondation et la sécurisation du Mali, conformément à la vision de son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Le gouvernement de la transition demande au peuple malien de redoubler de vigilance face à cette tentative désespérée consistant à saper notre morale au moment où les succès opérationnels engrangés dans la lutte contre le terrorisme sont de plus en plus éclatants. Le gouvernement de la transition félicite les femmes pour leur professionnalisme et réitère l'engagement devant le peuple souverain du Mali que rien ne pourra dévier les autorités de la transition dans l'atteinte de tous ces objectifs, notamment la neutralisation totale des terroristes, ni empêcher la marche du Mali vers la prospérité et le développement. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens. Bamako, le 22 avril, le ministre d'État, ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation, porte-parole du gouvernement, colonel Abdoulaye Maïga, chevalier de l'ordre national. Donc, en cas de jamana, gouvernement est communiqué qu'à Weni, en y a kala, Tobokana, wala sa kofe moko ka domi ba kono. Video ya partage kwa Kern étoile blanc kosobe. Amena bayla ma awi bamanan wala nan sera yoro mina, nan sera Sévaré, aman joye, amen ɲɛfɔli dɔɔni kɛ. Nan sera Murjan fana, aman joye, amen ɲɛfɔli dɔɔni kɛ. Ainsi de suite, n'an bɛ tagali bɛ, amen ɲɛfɔli kɛ awi dɔɔni ka taa.
ko nin ye communiqué 48 ye ka bɔ transition gouvernement yɔrɔ. Transition gouvernement ko k'u bɛ jama ladɔnniya k'a fɔ ko depuis nin waati damadɔ na nin tile damadɔ na ko jateminɛ kɛra k'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye terroriste ye u ka dantɛmɛ wale n'u ka tiɲɛnikɛ wale ye ko u bɛ ka sɔnni sigi a kan kosɛbɛ. Ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko fɛn min ye sɔgɔmada in na ni terroriste ye a lajɛ k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ ta, wulikajɔ min don a bisibasalen don kosɛbɛ, dankari min don a bisibasalen don kosɛbɛ k'a fɔ k'u bɛna ta ka fɛn min ye an ka Sevare aéroport bɛ fan min fɛ o fanfɛla ani an ka kan dɔ bɛ yen nɔ o fana fanfɛla u y'a essayé k'a fɔ k'u b'o binkani ninnu kɛ ni bolimafɛnw de tun ye, bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni mugujugu bɛ a kɔnɔna la n'a dabakun ye ka taa mugujugu ninnu ci a yɔrɔ ninnu na ka mugu ninnu k'u fodon ka bolimafɛn ninnu fodon walasa a bɛ se ka tiɲɛni kɛ cogo min na. Ko a kɛra bi avril kalo tile 22 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛlen ni miniti 30 ye ko ka sanga ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ ye, wulikajɔ min cɛsiri min ni lagositogo t'a la, wulikajɔ min ni u dɔnnen don ni o ye ka kɔrɔ fɛn min y'an ka finitigilakaw ye ko u kelen n bɛ segin a kan an ka finitigilakaw opérant exclusivement avec leurs moyens ko fɛn min an ka finitigilakaw ye ko Sevare k'a la jamana gouvernement ko terroriste ye bingani wale min ta ka Sevare sɛgɛrɛ ko an ka finitigilakaw ye wulili min kɛ ko diɲɛ maa si wɛrɛ tɛ yen jamana wɛrɛ mɔgɔ tɛ MINUSMA tɛ ko mɔgɔ si de ma fara u kan k'u dɛmɛ nin kɛlɛ la ko u kelen de wulila ko ka nin kɛlɛ kɛ. Donc o kɔrɔ jumɛn an ka finitigilakaw de wulila ka terroriste ninnu k'u kunbɛn, an ka finitigilakaw de wulila ka mobili ninnu k'u gosi, an ka finitigilakaw de wulila ka terroriste ninnu k'u gɛn ko mɔgɔ wɛrɛ ma fara u kan nin baara la u kelen de ye a kɛ. Ka sanga n'a ye fɛn min Serge Daniel ale kunnafoniya di k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na ko terroriste y'a essayé k'u bɛ attaque Sevare ko fɛn min MINUSMA ye ko farala an ka finitigilakaw kan ko ka terroriste ka attaque k'o repousser. Ala ma mɛn kosɛbɛ u ka kunnafoni diso wɛrɛ bɛ yen o fana y'a kunnafoni kelen ta k'a fɔ ko cari ko fɛn min Mali finitigilakaw ye ko n'o terroriste k'olu kɔni dɛsɛra k'u ye wele bila MINUSMA de ma ko MINUSMA de taara fara u kan ko ka terroriste gɛn. Tiɲɛ kelen tɛ a kuma na gouvernement ko tiɲɛ t'a la mɔgɔ si de ma taa fara an ka mɔgɔw kan ka nin baara kɛ k'an ka jamana sɔrɔsiw de y'a kɛ wa ko a kɛra ni minɛn min a kɛra ni moyen min ye k'o ye anw de ta ye mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ, drone min ye baara kɛ anw de ta don, marifa minnu ye baara kɛ anw de ta don, hélico minnu ye baara kɛ anw de ta don ko mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ, mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ a la. Nka munna ko Serge Daniel y'a fɔ ka taa fɔ ko MINUSMA farala an ka mɔgɔw ka taa kɛ an ye kunnafoni min sɔrɔ daminɛ na n y'o fɔ aw ye parce que kunnafoniya dɔw dira ma k'a fɔ ko bi na bi Sevare kɔnɔna la ko civil dɔw y'a yira n na k'a fɔ ko donso kun don, dɔw y'a yira n na k'a fɔ ko mɔgɔ sugu wɛrɛ kun don, ko civil kɔni kun don ko MINUSMA ye mugu ci olu la. Donc mugu min cir'o la yalima MINUSMA bɛ fɛ ka o de kɔ dogo wa Serge Daniel bɛ fɛ ka o de dogo wa ka o civil minnu fagara k'o kɛ terroriste ye o civil ninnu fagali ko o baara kɛ i n'a fɔ ni u farala armée de kan k'a kɛ wa an b'an yɛrɛ ɲininka ou bien filanan ye jumɛn yalima Serge Daniel yɛrɛ ale ka nin baara in b'a yira n na de k'a fɔ ko u ka laɲini de ye nin ko in ka an sɔrɔ walasa k'a yira k'a fɔ ko baara bɛ nin mɔgɔ ninnu na yan. O la n'a ma ɲɛ ko bɛɛ y'a ye su in na gouvernement filɛ nin ka communiqué k'a yira ko Serge ye nkalon tigɛ k'a ye nkalon da an ka jamana na n'a sɔrɔ ni Serge ka nationalité kan ka ta en compte a bɛ fɔ min ma ko intelligence avec une puissance étrangère o acte o crime kan ka Serge Daniel frappé filanan ye jumɛn a fɔ ko ni an ka jamana ni jamana wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na ou bien n'an ka jamana ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na ko ni mɔgɔ min taara fara o jugu kan o ye peine de mort ye an ka jamana sariya jugu b'o dɔn. Donc à la limite ni fitinin ye min ye ni acte in dɔrɔn kama Serge Daniel ka nationalité malienne kan ka retirer a la n'a ma retirer a la n'a sen tunna Mali la a kan ka minɛ ka juger pour complicité avec les terroristes pour complicité avec d'autres et puis a kɛlen ka MINUSMA fana tɔgɔ don nin ko in na o fana b'an fana siga yalima wala olu kun bɛ nin ko in kalama wa yalima olu fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin ko in na on se pose des questions pourquoi lier la MINUSMA à ça alors que u ma fɛn kɛ u ma foyi foyi kɛ a la
on se pose des questions. Serge ta in kɔfɛ n'o fɔ n k'u ka kunnafoni wɛrɛw la o taara plateau spécial bɛɛ sigi ko Irusu ka kan dɔ attaquera Mali la k'u tugu parce que Serge de y'a u pousser k'u bila a la ale de taara kunnafoni alors que ale ti Mali la donc an b'a dɔn fana k'a fɔ ko an b'a ye k'a fɔ ko halisa an jugulamɔgɔw ti sɛgɛn u ti saliya min profiter yan fana ka mɔgɔw hakili lajigi bi bi na MINUSMA bɛ taga rapport kɛ an ka mɔgɔw kan ko droit de l'homme o droit de l'homme bafouera Sévaré kan ani MINUSMA kan Sévaré aéroport ni MINUSMA kan ni ɲɔgɔn tɛ mètre damadɔni de don mètre 10 20 ainsi de suite mètre damadɔni mais nin bɛɛ kɛra u ma bɔ k'u jɔ kɛnɛma k'a lajɛ ambulance b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo u ma hali kun da kogo la k'a lajɛ civil fagara u ma hali kun da kogo la k'a lajɛ wa n'a sɔrɔ an ka mɔgɔ bɛ kɛlɛ la pour que ka taa an ka mɔgɔ espionner u bɛ mun kɛ ko u bɛna autorisation ɲini k'u ka avion pan ka taga kɛlɛkɛyɔrɔ la ko an ka mɔgɔ ti ka sɔn ka taa kɛlɛ kɛlɛ min kɛra aw yɛrɛ sen kɔrɔ munna aw ma bɔ ka taga civil ka droit défend yana ka taa an ka armée tɔɔrɔ ko aw bɛ taga fo yɔrɔ jan na kɛlɛ min kɛra aw yɛrɛ sen kɔrɔ munna u ma bɔ bi n'a sɔrɔ u ka yaala yaala kun de ye pour que ka civil de dɛmɛ n'u ka yaala yaala kun de pour que ka civil ka détresse jaabi munna kɛlɛ min kɛra aw sen kɔrɔ bi kɛlɛ ka kɛ u sen kɔrɔ ye olu ni aéroport filɛ nin ye i b'i to a bɛɛ la k'u bɛɛ ye u ɲɛ b'a bɛɛ la u ma u sen ta k'a da u m'u kun da k'a da kogo la k'a lajɛ min bɛ sen na sini olu de b'u jɔ anw ma ko droit de l'homme armée min wulila bi ka droit de l'homme protéger Mali armée min bɔra bi ka droit de l'homme protéger Mali armée min bɔra bi ka civil protéger Mali armée min bɔra bi hali ka olu MINUSMA yɛrɛ protéger wa u bɛ tila ka taa k'u bɛ rapport kɛ o armée kelen de contre la ko droit de l'homme ne ma se k'u ka droit de l'homme faamu ni droit de l'homme ye tiɲɛ civil Sévaré civil ko mɔgɔ bɛ k'u ka droit protéger bi ni droit de l'homme ko kuma ye tiɲɛ Sévaré kaw ko mɔgɔ bɛ k'u ka droit protéger bi MINUSMA kun kan k'a yir'u la k'a bɛ yan k'u ka droit de protéger mais a m'o kɛ jɔn de y'o kɛ c'est l'armée malienne qui a fait ça c'est l'armée malienne qui a empêché les terroristes u ka se ka tiɲɛniba don population kun halisa an b'an jɔ ka continuer attaque kɛra cogo min na an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ a la i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na mobile minnu nana a mobile na camion kelen tun b'a la aw k'a jateminɛ camion falen bɔmu na ani mobile misɛnnin wɛrɛ o fana falen bɔmu na o k'a ɲɛsin aéroport ma et puis nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye parce que u ma se ka don Sévaré dugu kɔnɔ yɛrɛ la exactement dugu kɛrɛfɛ da ninnu na so minnu tun bɛ yen nɔ n'i bɛna don dugu bɛɛ b'a dɔn sisan n'i bɛna don an ka dugu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ station bɛ kɛ da la so dɔ mais ka don yɛrɛ dugu kɔnɔna na u ma se k'o kɛ donc an ka mɔgɔw y'u bali ka don dugu yɛrɛ kɔnɔna na u ma se ka don Sévaré dugu kɔnɔ sinon o tiɲɛni tun bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan donc imaginez mɔgɔw ko k'u y'u to fo Fatɔ ma ko ka explosion mankan mɛn mɔgɔw ko k'u y'u to fo Mopti ko ka explosion mankan mɛn alors que Sévaré ni Fatɔ ma kilo 10 ani dɔɔni Sévaré ni Mopti yɛrɛ dugu kɔnɔ cɛ a bɛ fana bɛ kilo 10 bɔ donc imaginez mɔgɔ dɔw y'a yɛrɛ na k'a fɔ ko olu ni yɔrɔ in ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ kilo 1 bɔ mais ne ye cira fɔlɔfɔlɔ min sɔrɔ ko c'est à dire explosion kɛlen ko fo k'olu ka fenêtre dayɛlɛ k'a sɔrɔ olu ni yɔrɔ ka jan donc imaginez laɲini min tun bɛ o tiɲɛnikɛlaw la n'o tun ye aéroport sɔrɔ n'a tun ye kan min sɔrɔ n'a tun sera ka don aéroport la an tun tɛ aéroport ko kuma fɔ bilen an tun bɛ san 50 kɛ nin attaque tun bɛ lakale wa minɛn tun tɛ to aéroport la yen bilen donc o kɔrɔ ye jumɛn k'u bɔra a kalama bi k'a fɔ ko Mali kɛlɛ a nimayɔrɔ ye centre ye wa centre fana kɛlɛ nimayɔrɔ bɔra a kalama sisan k'a fɔ ko Mopti ka bon a la kosɛbɛ parce que gouverneur bɛ yen ainsi de suite donc pankuru min b'u k'u degun kɛlɛ kɔnɔna la u ka taa dankari pankuru na walasa ka se ka kɛlɛ tiɲɛ an ka mɔgɔw bolo a dabɔkun de ka ni nin kun sera ka don Sévaré kɔnɔ c'est à dire ka tiɲɛni dɔ kɛ Sévaré bi an bɛ se ka san 10 caman kɛ an bɛ min lakale mais an ka finitigilakaw sera k'o bali k'a sɔrɔ u ma se ka don dugu kɔnɔ u ma se ka kan sɔrɔ u ma se ka kan filanan sɔrɔ u ma se ka aéroport sɔrɔ wa u ma se ka s'u seyɔrɔ la terroriste kɔni bɛ bali min na dɔrɔn drone y'u gosi donc vraiment o ye an ka armée ka c'est à dire succès min don a ka bon ça mérite d'être encouragé ça mérite d'être félicité et o b'a yira na fana k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka sɔrɔdasi minnu tun bɛ Sévaré sɔrɔ u ma sunɔgɔ parce que imaginez un seul instant drone minnu tun bɛ yen nɔ pilote minnu bɛ dugu ma opérateur minnu bɛ dugu ma n'u bɛ drone ninnu commandé n'u bɛ drone ninnu bila baara la
ninnu don waati kun ka bɛn k'a fɔ k'olu kun bɛ sunɔgɔ la ou bien o tɛ kabini kɔnɔ dɔrɔn ou bien k'u bɛ k'u reposer dɔrɔn parce que ko fɛn dɔ bɛ imaginer o kun bɛ gosi retard la wa tiɲɛni kun bɛ kɛ donc ça veut dire que ninnu ka vigilance 24 heures sur 24 ça a payé an ka poste bɛɛ kan ka kɛ ten sisan an ka kan bɛɛ kan ka kɛ ten sisan 24 heures sur 24 bɛɛ kan ka misaliya ta Sevare bita in kan bɛɛ kan ka misaliya ta Sevare drone pilote ninnu ka nin ko in kan bɛɛ kan ka misaliya ta Sevare sɔrɔsiw ka nin fɛn kan bi ka terroriste bali yɛrɛ u ka se ka se u seyɔrɔ la k'u bali yɛrɛ u ka dugu nimayɔrɔ sɔrɔ k'u gosi k'a sɔrɔ hali terroriste tun t'a kalama fɔlɔ k'olu yelen don mais u yera k'u gosi ça mérite d'être félicité et on est médaillé ka kan bi. Voyant soldats armés opérant exclusivement avec les moyens communiqués, les assaillants ont été mis en déroute avec la neutralisation de 28 terroristes au cours de l'incident, la déflagration ayant entraîné l'effondrement de quelques maisons a fait 10 morts et 61 blessés, tous des civils. Oko ni wulika join le fait que anka mogo ye ni terroriste nu kuma kara sababu ye munu sara attaque yɛrɛ kɔnɔna la ani ratissage minnu kɛra ko an ka mɔgɔ sera ka mɔgɔ 28 olu kɔni bɔ baara la terroriste la o mɔgɔ 28 yɛrɛ ni mɔgɔ min ye chef d'état major ka intervention la télé la su na a yɛrɛ k'a fɔ ko o mɔgɔ 28 yɛrɛ la ko denmisɛnnin fitinin kun ka ca la kosɛbɛ c'est à dire terroriste ye denmisɛnnin fitininw de utiliser k'u bila kana ni kɛlɛ la o b'a yɛrɛ k'a fɔ hali kɛlɛkɛla ko bɛ u la o b'a yɛrɛ fana ko an bɛ yɔrɔ min n'a fɔ bi geribuden ko kan ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ surtout centre la surtout Mopti surtout kɛlɛkɛyɔrɔ la geribuden ko kan ka nɔgɔya k'u fara ɲɔgɔn ka t'u bila so dɔ kɔnɔ n'u bɛ kalan kɛ u ka kalan kɛ yen n'u mago bɛ dumuni na dumuni k'u sɔrɔ yen walasa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya imaginez enfant soldat ko terroriste ye mɔgɔ minnu an ka mɔgɔ ye mɔgɔ minnu neutraliser terroriste la ko mɔgɔ min b'a la a bɛ se mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ma minnu ye denmisɛnnin fitininw de u si tɛ tɛmɛ san 10 san 16 ɲɔgɔn kan o tun bɛ nin mɔgɔ ninnu na terroriste la donc imaginez mɔgɔ 28 ka faga 10 ɲɔgɔn bɛɛ ka kɛ ka bɔ san 10 na ka taga san 16 la imaginez le degré de cruauté u ka dɛsɛ niveau hali mɔgɔ t'u bolo bilen u bɛ taa mɔgɔ minnu bila kɛlɛ la u bɛ taa denmisɛnnin fitininw de ta ka na olu ni cɛ ni cɛn cogo la u bɛ taa denmisɛnnin fitininw de ta ka na olu bila kamikazew la u bɛ taa denmisɛnnin fitininw de bila ka na olu bila attaques ni attentats la n'a sɔrɔ ni maliyɛn min bɛ nin ko in na i sera bɔ yen na sa dɛ maliyɛn min bɛ nin na sa i sera bɔ yen na wa a tɛna nin kuma in mɛn telesobaw da a tɛna nin mɛn sɛri danɛli la k'a fɔ ko terroriste ye enfant de utiliser bi Sevare k'u ye denmisɛnnin fitininw de utiliser bi Sevare k'a dɔw tɛ tɛmɛ san 10 kan k'a dɔw tɛ tɛmɛ san 11 kan a tɛna mɛn u da ɔ ko fɛn min ye le fait que mɔgɔ ninnu kunbɛnna yɔrɔ la yɔrɔ min y'a to u ma don dugu kɔnɔ mais u kunbɛnna yɔrɔ min na donc so minnu kun ma jan a yɔrɔ la o kɛra sababu ye imagine ka camion fa bombe la ka camion fa bombe la n'o cira fɔlɔ mɔgɔ t'o dan dɔn ka drone ka sɔrɔ ka o camion falen bombe la k'o gosi ni bombe wɛrɛ bɛɛ b'a dɔn n'o gosira n'o pɛrɛnna kɔni o bɛ taga yɔrɔ jan donc o tagali yɔrɔ jan ko a kɛra sababu ye so dɔ binna station dɔ fana yɛrɛkɛla o kɛra sababu ye ko mɔgɔ 10 ɲɔgɔn o ni tora a la mɔgɔ 60 ɲɔgɔn k'olu banana mɔgɔ minnu banana n'u bɛ dɔgɔtɔrɔso la kunnafoniw fana na denmisɛnnin fitininw fana b'olu la tuguni imaginez droit de l'homme défenseur bɛɛ minnu bɛ tilen ka armée accuser mɔgɔ minnu ma denmisɛnninw to yen u ma muso kɔnɔmaw to yen muso kɔnɔmaw bɛɛ b'a la u ma muso kɔnɔmaw to yen a y'o na n tulokɔrɔla gan n'olu de ka droit ko ye donc nin kun ye Sevare situation. Le même jour, les forces armées maliennes ont détruit respectivement un sanctuaire terroriste à Mourdian, puis neutralisé une soixantaine de terroristes abonnés lorsqu'ils coordonnaient des attaques contre les populations et les femmes. Ko o bi don kelen na ko an ka fintigilakaw ka wulikajɔ sera ka kɛ sababu ye ko fɛn min ye terroriste ye u ka daga dɔ muruja ko k'o daga in kɔni ko k'o ci o fana tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko wa fana ko fɛn min ye bon ni mara fana na ko an ka fɛn fintigilakaw sera ka terroriste fana k'u to labɛn na ka o gosi donc o fana jaabi ye min di o ye terroriste mɔgɔ 60 ɲɔgɔn ye olu fana an ka mɔgɔw sera ka olu fana bɔ baara la u fana
moto kun b'u bolo mobile kun b'u bolo u b'u k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛna taga tiɲɛni dɔ donc imagine Sévaré an ye kamikaze kunbɛ k'a sɔrɔ u ma se Boni ainsi de suite ani Murujan fana an ye terroriste to labɛn na u bɛna bɔ ka taga frappe kɛ waati min na an y'u kunbɛ sira fɛ ka tiɲɛni kɛ donc nin b'a yira k'a fɔ ko an ka renseignement a bɛ ka baara kɛ kosɛbɛ an ka kunnafoni ɲininaw ni kunnafoni dilaw bɛ ka baara kɛ kosɛbɛ nin b'a yira k'a fɔ ko non seulement armée bɛ offensive la non seulement armée tɛ défensif la non seulement armée tɛ réaction kɔnɔna la mais armée bɛ anticipation fana de kɔnɔ sisan anticipation ye jumɛn o ye k'an kɔ ko ma yanni a ka se parce que n'a sera a tiɲɛni nɔ bɛ se ka bonya n'a kɛra a tiɲɛni nɔ ka bɔ yanni k'i sigi ko dɔ ka kɛ i ka sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ wuli i bɛ ko dɔ kɛ donc armée bɛ min kɔnɔ o ye jumɛn ka ko natɔ ye yɔrɔ jan fɛ ka wuli k'a kunbɛ o de ye anticipation donc sisan terroriste bɛ ye kabi yɔrɔ jan fɛ k'u natɔ ye kabi yɔrɔ jan fɛ ko u ka ko labɛntɔ ye kabi yɔrɔ jan fɛ ka wuli ka t'u kunbɛn n'o kɛra a bɛ dɔ bɔ mɔgɔ banata la a bɛ dɔ bɔ mɔgɔ fagata la a bɛ dɔ bɔ minɛn tiɲɛta la a bɛ dɔ bɔ hali kɛlɛ yɛrɛ gɛlɛya la a ye hakɛ to an bɛ ji dɔɔni min a bɛ dɔ bɔ hali kɛlɛ gɛlɛya la aw kana ɲinɛ ka video partage Le gouvernement de la transition souligne que les mesures ont été immédiatement déployées pour assurer la prise en charge médicale et humanitaire. Ko gouvernement mɔgɔ hakili sigi k'a fɔ ko mɔgɔ minnu banana k'u ye fɛɛrɛw tigɛ walasa mɔgɔ minnu banana olu bɛ se ka furakɛ cogo min na u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na. Gouvernement prie pour le repos des âmes des disparus. Ko gouvernement bɛ dugawu don kɛ mɔgɔ minnu ni tora nin bi tile in na mɔgɔ minnu ni tora ko na ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye a civil ni a militaire parce que hélico min binna sɔrɔsiw b'o la mais fɛn bɛ Sévaré ta ye sɔrɔsi ni ma to o la fɛn bɛ Boni ta fana ye même chose. Le gouvernement de la transition souligne que les mesures ont été immédiatement prises. En outre, le gouvernement prie pour le repos des âmes des disparus civils et militaires, présente ses condoléances aux familles des victimes tout en souhaitant propre temps. Après analyse, le gouvernement de la transition note que ces récents incidents terroristes synchronisés relèvent d'une même planification diabolique en vue d'annuler la volonté des autorités de la transition à poursuivre la réconciliation. Le gouvernement de la transition demande au peuple malien de redoubler de vigilance. Est-ce que je parle de voilà, par ailleurs, aujourd'hui, à la suite d'une opération classique de surveillance aérienne de Bamako, ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bi ko ka sanga ni laadala wulikajɔ ye an ka pankurutigiw fɛ walasa ka Bamako kɔlɔsi ka Bamako jateminɛ tiɲɛnikɛla kana se ka don a kana se ka bɔ tiɲɛnikɛla kana se ka tiɲɛni walew ta ka Bamako sɛgɛrɛ donc ko fɛn min ye pankuru ye u degilen don u bɛ to ka wuli ka yaala yaala Bamako kunna ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoniyaw ta ka yɔrɔw lajɛ ko fɛn min ye o fɛn senfɛ par ailleurs les femmes déplorent le crash ko o senfɛ bi ko fɛn min an ka finitigilakaw ye k'u kɔni dusugɔlen b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka hélicoptère kelen ye n'o ye an ka armée de l'air ka hélicoptère ye ko ale kɔni ale binna mɔgɔ 3 min tun b'a kɔnɔna la ni olu fana ye finitigilakaw ye ko olu ni tora la wa ko a binnen fana dugumana na ko a kɛra sababu ye ko ka civil mɔgɔ 6 ko olu fana jogi donc an bɛ dugawu don fana kɛ olu fana ye. Le gouvernement de la transition demande au peuple de redoubler de vigilance face à cette tentative désespérée consistant à saper notre morale, ainsi de suite. Donc, ni de journée résumée ka bɔ Sévaré ka na Murujan ani hélico min ye crash kɛ hakila aw ye caman faamu a la n'a sɔrɔ ni Sévaré ka dɔ bɛ k'a lamɛn n bɛna numéro bila dɔrɔn ka Sévaré ka kelen n'an sera k'o sɔrɔ dɔrɔn k'o ta téléphone na walasa u bɛ se ka témoignage kelen kɛ an ye donc an bɛ sɔrɔ ka émission datugu téléphone ye 75 30 37 08 75 30 37 08 ni Sévaré kaw bɛ k'a lamɛn an bɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn ta u bɛ témoignage kɛ an bɛ sɔrɔ ka émission datugu ni o ye inchallah. Aw kana ɲinɛ ka video partager aw kana ɲinɛ ka video partager aw kana ɲinɛ ka aimer aw kana ɲinɛ ka cœur fana bila.
Voilà, mais n profiter nin fɛ ka kunnafoniya dɔ fana di eliko min binna dɔw taara sɛbɛ jugulamɔgɔ dɔw taara sɛbɛ ko fɛn min ye an ka ofisiye ba fila ye ni o ye dɔw taara u taara kolonɛli wage ani an ka modibo kone n'o ye ese ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka t'olu foto k'a la k'olu tun bɛ avion kɔnɔna la tiɲɛ tɛ olu tun tɛ a kɔnɔna na c'est à dire bi tellement que u ye kunnafoniya jugu cari an ka jamana kan c'est comme si u kun hakili la ko an bɛna bin an ma bin fɔlɔ ko MINUSMA taara fara an ka mɔgɔ kan o kun ye nkalon ye filanan ka taa communiqué dɔ bɔ état major tɔgɔ la o tɛ tiɲɛ sabanan ka taa nkalon da wage ni modibo kone la k'a sɔrɔ foyi t'u la donc imaginez mɔgɔ ninnu bɛ togo min na quoi non seulement terroriste b'an ka terrain kan mais terroriste wɛrɛw b'an ka réseaux sociaux sanfɛ fana kan wa terroriste wɛrɛ b'an kan u ka France 24 n'u ka RFI la wa terroriste wɛrɛw b'an kan fan wɛrɛw fɛ olu b'u nisɔndiya ni an ka